Sunkalo seli a bɛ laban ni selicinin seli ye. Kɔrɔ jumɛn b'a la silamɛya? Arabukan na idul fitri ya seli idu ale ni fitri. Idu ale kɔrɔ ye ko seli. Fitri o kɔrɔ ye ni sunkalo banna. C'est comme si a gulen no sunkalo banni de la. Ko Ala ye faraba min ayidu k'an ye sunkalo batu kɔnɔna na bi dalen b'o kan. Donc an bɛna ka na o nisɔndiya an bɛna o jira Ala la. O fana bɛ kɛ ni Ala batu de. Ni seli b'a kan i b'a ye o bɛ kɛ iji batu kɔfɛ. Seli fitini fana bɛ kɛ sunkalo tun batu kɔfɛ. Seli fitini waleya jumɛn kɛlu kanunen don kosɛbɛ ni selidon ninnu na? Kabini seli sɔgɔma i ka yɛrɛ saniya ka i ka finiw la ɲuman k'o don ka taa seli kɛnɛ na. Seli kɛnɛ kɔfɛ aw ka don ɲɔgɔn kan ka foli bila ɲɔgɔn na. N'a sɔrɔ k'a fɔ ko funu bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw k'o funu ban ka da ka nisɔndiya don aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ye a kɔnɔna na ka hinɛ ɲɔgɔn na o ka y'a kɔnɔna na ka kelenya sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o fana ka y'a kɔnɔna na. O de la Ala kanulen don parce que seli kɛnɛ ta ye diyagoya ye mɔgɔw kan juma tali ye diyagoya ye maa minnu seli kɛnɛ fana tali b'olu de kan nka dɔnnibaw y'a jira k'a fɔ hali maa min n'a sɔrɔ k'a fɔ ko a tɛ seli di la i n'a fɔ muso yan fan fɛ muso minnu bɛ laada la ni bɛ n'olu fɛ ani denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa seli kɛnɛ na mun kosɔn bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kɛnɛ kelen kan ka nisɔndiya jira ka Ala bato ɲɔgɔn fɛ olu mɔgɔ minnu olu tɛ saniya la u b'u sigi kɛrɛfɛ seli bɛ kɛ wagati min subahana Ala ye fɔ ni fɛn ninnu kɛ u da jukɔrɔ fo ka taa mɔgɔw tila seli la. Diinɛ ko mun de kan ka kɛ selicinin don walima yan'a don cɛ? Seli fitini yan'a don cɛ a n'a don fɛn min kanulen don kosɛbɛ o ye ka zakatal fitiri ko o bɔ. Alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'a jira k'a fɔ ko ale ye farida ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan diyagoya don silamɛ bɛɛ lajɛlen kan a dabɔra mun kosɔn an ye fili misɛnnin minnu kɛ an ka sunkalo kɔnɔna na o fili misɛnnin ninnu mun kosɔn ka olu an saniya ka bɔ o fili misɛnninw na ale ni k'a kɛ nisɔndiya ye fantanw ni faamaw bɛɛ lajɛlen setigiw ni setan bɛɛ lajɛlen ka damatɛmɛ nisɔndiya la seli don u fana ka se ka balo sɔrɔ i n'a fɔ faamaw balo bɛ faamaw bolo cogo min u fana ka se ka balo sɔrɔ ka nisɔndiya seli don ka dabɔ o kama wa ale zakatal fitiri a bɛ se ka bɔ ka ni seli kalo mana ye don min sunkalo don laban o su ka don seli kalo yeli la a bɔli bɛ se daminɛ o la fo ka taa se seli kɛnɛ wagati ma Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni mɔgɔ min y'a bɔ yanni seli kɛnɛ cɛ fo tigi ka zakatul fitiri ko minɛlen don ko ni mɔgɔ min y'a bɔ seli kɛnɛ kɔfɛ fo tigi saraka wɛrɛ de bɔ i n'a fɔ saraka tɔ seli don a kanulen don i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min silamɛw ɲɔgɔn dɛmɛ ka y'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kanu u ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ka don ɲɔgɔn kan ka foli bila ɲɔgɔn na u fɛnɛ caman ka y'u ni ɲɔgɔn cɛ a don nisɔndiya ka ye u farikolo la u ka finiw la ɲumanba a bɛɛ la ɲuman u k'o don u ka u parfum k'u la k'u saniya a bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa seli kɛnɛ na. Zakatal fitiri yɛrɛ ale yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di? Balo de don wa ou bien nafolo de bɛ di wa? A bɛ bɔ suman de la aw ka sigida la suman min bɛ utiliser sigida la kosɛbɛ i n'a fɔ anw fɛ yan malo ni ɲɔ anw ka sigida fanba bɛ olu de utiliser kosɛbɛ a bɛ bɔ o de la Ala kira ka waati la sallallahu alaihi wa sallam tamaro ale ni alikama a kisa nana o de kan kosɛbɛ o de tun bɛ utiliser olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ mais k'a bɛ bɛn sɔwu kelen de ma sɔwu kelen de bɔ mɔgɔ kelen na bɛɛ lajɛlen ye wa sɔwu fɛnɛ an ka jate la ale bɛ bɛn an ka bi jate la kilo 2 ale ni garamu 2 de ma donc Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko i b'a bɔ i ka mɔgɔ b'i ka mara kɔnɔna na i kan ka bulu bɛɛ lajɛlen i denw ani fa ni ba ale ni i ka baarakɛlaw bon an tɛ jɔnya tile la tuguni même n'a sɔrɔ jɔn b'i ka mara kɔnɔna na i kan ka bulu bɛɛ lajɛlen ye nka i fa n'a se b'i fa ye ani ba olu ka tigɛ diyagoya i kan i denw fɛnɛ n'a se kɛra min ye olu fɛnɛ ka tigɛ diyagoya i kan nka i furumuso même n'a se bo o ye o ta bɛ kɛ diyagoya i kan wa furumuso min fɛnɛ furumuso min b'i ka furu kɔnɔna na furumuso min n'a sɔrɔ e bɔra a nɔfɛ sisan ka woro bɔ a la nka i ma don n'a ye fɔlɔ o furumuso ta tɛ kɛ diyagoya i kan o ta bɛ kɛ diyagoya ye a somɔgɔw de kan ka d'a kan u ka musaka bɛ a somɔgɔw de kan toujours wa furumuso min fɛnɛ a kun b'i ka furu kɔnɔna na nka ale murutilen don i ka furu ma a wagati n'a sɔrɔ k'a fɔ k'a lajɔlen don i den na a ka ta bɔli bɛ kɛ diyagoya i kan mais n'a lajɔlen tɛ i den na a ta tɛ kɛ diyagoya i kan. Sunkalo kɔfɛ o bɛ tile 3 walima tile 6 sun. I bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ ninnu kan? O ye Ala kira ka sunna de sallallahu alaihi wa sallam tile 6 in ni sunkalo tɛmɛna k'a sun malikiya kɔnɔna na fo a bɛ kɔn mɔgɔ dɔw kan fo mɔgɔw kana kɛ i n'a fɔ diyagoya don ni mɔgɔ min sera k'a sun k'a sɔrɔ i ma kɛ n'o ŋaniya ye ko ɲumanba de kɛ i bɛ barajiba de sɔrɔ a la. An b'i fo kosɛbɛ Imam Tera i ni ce.